Uganda. Rồi, in theo một. Ala, ay gitu. Ay gitu, aboy. Ani jangan sih, bagus sih. Ani cek, bagus. Ani jadi. Abisullah. Apa? Cuma telah ni telah mana? Wala ay kabla niya man. Buka badra fasad oleh. Amta ya? Okay. Sigaret ulura bulu. Amara kan nuti gawa betul. Oh, do you? La ilaha illallah. Anyana an baraji. Syukurallah kanci an jadi. Ash mbadi ambadi ni Ay, tawo. aga no do na li. Ambadi ni mo amba gusu. Ay ken do.
Voilà, c'est bon, merci. Voilà, ami, quand nous avons bien faux. Voilà, on va la voir aussi. Voilà, allez, c'est bien, maman, frère, voilà, Farole Agasi. Voilà, mais quand nous avons bien faux. Et quand nous avons fait Bibena Dimashima, le 23 janvier l'année 2022. Ala sona aga karamogo Cheikh Ali Badara Sangare aga wele ya soro ala sona anaga délégation bora jola kana unu mandora oro amna kuma di jatiguma ga délégation bismillah am soro do bara to kono trawe goyre blaje jonya ko de gilaje iwa sirale ya Délégation bismillah. Abora so unana so. Ku bismillah anu ku. Ya Allah sona fɛn min ma u natɔ sɔrɔ Ala kana o kɛ u sɛbɛn tɛ sɔrɔ Ala sona ma ku bismillah. ayo ala ka dugawu minɛ jatigiw kɔfɛ muru an ka karamɔgɔ minnu mana kɛ kɛnɛ kan olu ka dawura fila foli ka karamɔgɔ n'a ka an balakaw a ye mankan fara ɲɔgɔn kan bisimila wala an balakaw ka mɔgɔ labɛn min bɛna foli kɛ karamɔgɔ la jama salamu alaikum ayiwa an ka karamɔgɔ nali diyara an ye a bɛnna ma a bɔra ka so nana a ka so k'a bisimila nin ye ala tanu ye nin hɛrɛ de ye parce que n'a ma fɔ ko a ka taa bolisɔnna kunbɛn fo karamɔgɔ natɔ dugu la ninnu bɛ taama k'u sen da dugu o dugu kɔnɔ o ye hɛrɛ ye dugu ma o ye hɛrɛ ye du ma o ye hɛrɛ ye jamana kɔnɔ o nali diyara an ye a bɛnna ma ala ka nanu ɲuman ye ala k'u na an ɲuman sɔrɔ yan ala k'u ɲuman segin ala k'u kɛra soli kɔnɔ sɔli ala dugawu minɛ kuma ɲana an balakaw a ka mɔgɔ kelen ma labɛn Lama jama mi ala fo kala kira fo ya rabbi ma ka jatigi mo fo no ye ma banga ru ye ka nyu ka dugutigi fo no ye adarai ka basina na corona jwanu fo karam ko am fe be fo e to ala bi alhamdulillah ne jara fane ina ne ajaranye abenamo ya rabbi ma fe min na to soro akani ta to soro ala ka barika do kalala ala ka barika do kalala ala ka barika do yera ala ka barika do yera ki ka du korota ki ka du yiriwa ya rabbi ma muso minnu mi bolo ala ku kan baye ya rabbi ma ala ka barika do dimsanu na ka nda fanga du mo ka tabadu yoro mo nyini kala be mi be ala ko lu son ma kala anga daleun ala ku lakisi ka me ka saraka bunye ali bi ala ka barika do dugula nyanga hera dele ya rabbi ma hera bakale ke me durbo ala ka afu ako hera bakale ke me durbo ala ka afu ako ami barika da ma banga runya karamo ki yara fu kini ka dimaya fu kini ka kala ne fu woni me jara bana fa ka ko eni ayo kana bismillah abina dakuruna fila foli kɛ o la an bɛ sɔrɔ ka sira di mɔgɔw ma ka don suna baaraw programme kɔnɔ karamɔgɔ bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جلتي نعم أم بفلو أم يلفو أم بيلا بركة كسبة كهلا ولي مندو لين كنا سنما سرالي أنا جمع سنما يلي أني كرو سانكرة بني على كجين أم هو بقولا ودو والما بالمبو والما ما بمودو والما مثل تورة أبا هودي أم جولا مراكونو أم بالما كفي أنا أنكنو با سانكرة نو باسنا لفومبا ودو أي أنكنو على كما je sababu de nete balim moya نعم nere wajuli hage minge ande ta hage do الله أكبر me olu mena kusube njati la kunyi broma ka roy broma blemay o me sababu nananya yabi نعم da kunyen fla amno ke الله أكبر folo mo munun taram mbe depuis jula sraka bele ko sraka سانكرة anga foli buye
n'o ka kan fɔ minnu fana bɔra naamu ani buguda minnu bɔra ani an balaka minnu fana bɔra ka na an kunbɛ sira la an bɛ foli ɲɛsin u ma sankare kɛnɛ in kan ka maabangaw fo kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna n'olu ka jɛn ye naamu ani n'olu ka sigi ye kosɛbɛ balenmo de sigira yan Allahu akbar an ka foli bi maabandugutigiw ye an ka foli bi alimamiw ye kosɛbɛ an ka foli bi maabanga bɛɛ lajɛlen ye sankare buguda kun fɛn o fɛn bɛ yan fana n'o na an bɛ wele jaabi yan naamu an ka foli b'u ye k'a fɔ an ɲɛna ni ala sɔnna su in na dakuren fila mana nɔgɔya garibukɛ ma naamu an bɛn'o fɔ Allahu akbar bɛɛ k'i labɛn an ka su in na kɔnɔ kosɛbɛ ni ala sɔnna a bɛna kumaw mɛn a tulo la bi a man ja kuma caman na k'o mɛn Allahu akbar parce que alakira bɛɛ b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam salim a ko jamakulu min ka fisa jamakulu bɛɛ ye naamu o ye jamakulu minnu ye ɲɔgɔn kanu ala kama Allahu akbar bon an bɛɛ ye ɲɔgɔn kanu de ala kama kosɛbɛ parce que mɔgɔ o mɔgɔ nana ne kunbɛ yan naamu ani mɔgɔ o mɔgɔ bɔra ko ne bɛna ani mɔgɔ o mɔgɔ ko a diyar'u ye naamu u bɛɛ b'a dɔn su in na u ta nin dɔ tɛ su in na an tɛna fɛn d'u ma nin ye tiɲɛ dɛrɛ au contraire de su in na an bɛn'u jogo de fɔ Allahu akbar bon mɔgɔ jogo fɔtɔ n'i kɛra o tigi fɛ i b'o fɛ ala kama nin ye tiɲɛ sankare bon ni ala sɔnna su in na naamu ni niyɔrɔ sɔrɔla cɛw bolo u bɛn'o sɔrɔ ni niyɔrɔ sɔrɔla musow bolo u bɛn'o sɔrɔ Allahu akbar mais yan'o cɛ an bɛ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ dugu ɲɛ a ka bahawadi dugawu kɛ jamana ye kosɛbɛ ka dugawu kɛ du ye sankare an seli ya ala k'o kɛ dalilu ye an bolo amin du in ala k'a kisi amin dugu in ala k'a kɔrɔta amin buguda kun fɛn o fɛn min ye ala ka samiyɛ ni tilema jan na amin ala ka diɲɛ nɔgɔya an ma amin an ka jamana yɛrɛ n'o ye banugu ye ala k'a taa ɲɛfɛ amin jamanaba n'o ye maliba ye ala k'a kɔrɔta amin mali ala k'a jidi amin ala k'an don da kelen fɛ amin ala k'an bɔ da kelen fɛ amin bon nin kɛnɛ kelen in kan an bɛ foli ɲɛsin n ka seyidi ma sankare n'o ye a seyidi sherifu usmani madani haidara an b'a barika da yan a bahawadi ka waleɲuman dɔ yan nin ye tiɲɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye kosɛbɛ sijani kɛnɛ alamanko ɲuman lafiya ala k'o d'an ma amin a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman amin ala kana kɛ nanfigi amin ala kana an da kɛ kulobɔ ye amin ala kɛra bonya kama amin sɔli ala rasul salim vraiment nisɔndiyara komi an ka baara yɛrɛ kuma in ma nɔgɔ suro anw bɛ wajulu la yanni wakɔrɔ sajo bugu la kosɛbɛ sɔgɔmada in na fana an kun bɛ wajulu fana na yen o baden kɔfɛ an y'an sɛnsɛn ka se yan n'an bɔra aw fɛ yan sini an bɛ numubugu la ngara commune na n'an bɔra yen sini kɛnɛ an bɛ ngara commune na nɔnfura n'an bɔra yen o dugusɛjɛ kun an bɛ tula ɔ n'an bɔra yen an bɛ taa bamakɔ kuma de don a ma nɔgɔ hali dɔɔni nka a bɛ dugawu kɛ n ye n dugawu ɲini a fɛ komi dɔgɔtɔrɔw ko ma ko kuma kɛ mɛ ka n bana ko kuma kɛ mɛ ka fogofogo cɛ ko ni saya yɛrɛ ma ɲɛ bilen ɔ mɛ an bɛ ala de bolo wa ko bɛ ala de bolo mɛ komi ni fɛn o fɛn y'anw sɔrɔ hali n'a mɛnna ko ni man kɛnɛ dɔ b'a miiri ko a bɛ sɔrɔ subaga dɔ ye ɔ komi diɲɛ subaga tɔw ma se a bɛ se ka ɲɛ wɔbugu subaga ninnu kolo ka gɛlɛn n tɔgɔ ye badara Samare Sajjaja ayiwa n tɔgɔ ye badara ali ala sɔnna n bɛ wajulu kɛ yan foyi t'an na kuwa ala tɛ se ka ala tɛ foyi k'an na subaga ye jadɛmɛ den hali ni ba don ayiwa ala sɔnna an ka tɔto an ka na jama rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin adada ma fil mullahi salatan daimatan bidda wa min mulkillahi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu wa sallam salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله السلام عليكم ورحمة الله أكون بلما مسولا كويو يلما علي كدويا لا بلما مسولا كويو يلما علي كدويا علي كدويا علي كدويا نكلو تالا كوي نكلو مامره نكلو تالا كوي علي كدويا ne balema jela kawo yalima sangare karawa ne balema jela kawo aliu karawa akagaye aliu karaye ali karaye raja karaye Ana tabla shi na. Ana mu ba mu. An do bara gano.
Asabala ke duron. Voilà, aja, donc ni min fuera autant ni fait. Moro ikere. Voilà.